tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la san ba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini ye femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala. Colonel Abdoulaye Maïga kasangani kunungo janvier kalo kile muga anturi samba flani muga ni nani ale koni boraka la selike min koni konna la ayira kafo ko jamana franche fanga koni anganiata femi karo kafo accord d'Alger kasega o koni dansiri ola sogolendo anani wakati na mali kuna fani bololo sirofe au bela jalali nyatuma au bismillah ka kuna fani ya keneka inafanya fo yana kuna fani damnela to gomina anga jamana chebo ministre ni okone ministre de l'administration territoriale ni okone colonel Abdoulaye Maïga wafanani anga jamana gouvernement ka kuma selai ali kasangani kudungo janvier kalo klimo kandure ale kone boraka la selige la selimi konnala ay ayira ka foko anga jamana nyama okoni ye anga niata feme kalo ka fo accord d'Alger min koni la samba fula antandru Algérie jamana konnala wala saka siga kuma nyogonya sisi anga jamana fama ani kulu marifatike oluni nyogonche nga kasangani benga nunu koni bobali ay asira fe kada kani ajate mine kalaje machama koni kume benka in konnala ni olu do bora kataga fara mamurutile on ni do were kala mamurutile on doy wa o ko fe mamunu nga bara fana bene kundu ikaro ka foni kuma nyogonya in koni sisi ni bara la waliya lima kasiga fere batika wala saka siga la waliya ko daka olu tega ujorofa kasangani o walia damadama ukoni anga jamana fama ukoni aye kafoko ni amaya bitinto yala ni nafa bere rebe feme karo kafo accord d'Alger na ore koni senfe kulungu akoni yira la communiqué 065 konna la min dasera anga jamana porte-parole koni feni o colonel Abdoulaye Maïga kafoko jamana nyama koni anga niata ko o koni danga siri ola festival ogobanya ni okoni dogono togola nyana jami ekonomike anga jamana konna la sangosa ni aleta ko kono tona baro koni ndamne la tene temeni nabike place du 50 konna badala nyana tatemu ute dowere ko fanga blon joyoro malikura joli barawla okoni sefe anga jamana ministre nyama docteur Shogel ko kala Maïga ale koni sira kenauka kata inyeda abarauka wala saka siga anga tamasireke anga sugubilon ka munu mebo anga jamana konnala o baraw sigla sinka kasangani araba 2 janvier kalo kile muga ani nani samba flani muga nani kabeni laje do konye min kene ka anga jamana ministre mi nyashine do bagamara ani moni koma ale kumbo o kene ka ore kama anga logo min koni ni obe sugubilon ko fo o presentera ale konna wala saka sega yelemado anga jamana politique ko oni fanga blon barawla femi coalition pour l'observation citoyenne des élections ni o koni kodemi ale koni gafe do koni bo wala saka sega demetema ani yelema chama koni do anga jamana kala tawula
an bɛ sigi an bɛ na Bamako faaba kɔnɔna la n'i ye a ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sotarama tayɔrɔw kɔni na sotarama parantiw ma caman kɔni bɛ i dama kasi ni u kɔni ka kɛwalew ye ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ u ka kuma cogoyaw la u ka baara kɛcogoyaw la fo ka taa se u ka ɲɛnaminimafɛn taliw ma o baara kelen kɔnɔna la i b'a sɔrɔ musomanin dɔw kɔni bɛ a la minnu b'a kɛ minnu yɛrɛ dɔw b'u yɛrɛ kɛ i ko cɛ u bɛ fini don i n'a fɔ cɛ a dɔw yɛrɛ bɛ kuma i ko cɛ o tɛ a la basima yɔrɔ ye a dɔw fana bɛ sigarɛti min u bɛ ɲɛnaminimafɛn wɛrɛw kɔni ta min ka jugu ni a bɛɛ ye u dɔw yɛrɛ bɛ banni kɛ hali cɛman dɔw yɛrɛ tɛ se ka min kɛ nin ko in ye kamanaganko ye dabalibanko don ka d'a kan musow de don olu fana de kan ka kɛ dɔba ye don n'a nataw la hali n'a sɔrɔla jogo dɔw bɛnnen tɛ cɛw la kosɛbɛ nka a kɔni cɛ ka jugu muso la kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛ fana kan. Assurance maladie obligatoire ni o kɔni ye amo ye olu kɔni carte minnu bɔ ka di maakɔrɔbaw ma minnu kɔni si b'a ta san 70 yɔrɔ kɔnɔna ni empreinte kɔni tɛ olu la o kɔni ka dɔn ko vérification kɔni bɛna ta ni o ye sɛgɛsɛgɛli ye o cartew kɔni ko la ka d'a kan u ye a jateminɛ k'a fɔ ni waati laban na o carte minnu kɔni bɛ maakɔrɔbaw bolo olu de kɔni ka consommation fanga ka bon kosɛbɛ. Ayiwa ni ne bɛ dan sigi ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman la ni aw bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ a ka foli ka kɛ kunnafoniyaw laban na a bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 94 42 23 82 94 42 23 82 o yɔrɔ la an bɛ foli di Musa Jara ma a sigiyɔrɔ bɛnnen don Sénégal ma Dakar Mali kunnafoni kanubagaba don an b'a fɔ a ni ce a ka kanu na aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ni Ala sɔnna ma Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ.